Sharia batoli ka gɛlɛn Mali jamana kɔnɔ ka sabu kɛ balimaya sindiya ani dinɛ fanga ka bon malidenw bolo. Nga o bɛɛ n'a ta muso caman de bɛ ɲangata sɔrɔ u ka furuso la. Madame Danbele Fatumata Dunbiya n'ale ye muso ɲɛma minnu ye sharia kalan kɛ Mali la. Furu ma dabɔ ɲɔgɔn fagali kama, furu ma dabɔ ɲɔgɔn lebuli kama, furu an bɛ furu pour que vraiment an ka se ka denw sɔrɔ ka to o kɔnɔla la an ni an cɛw ka kɔrɔ ɲɔgɔn bolo fo ni Ala y'a ka baara kɛ don min na o de ye an bɛɛ sago ye. Nka n'i y'a ye dan tɛmɛwalew bɛ kɛ c'est que faamuyalibaliya a ka ca a la. CDF ɲɛma Madame Jawara Bintu Kulibali ale ka fɔ la cɛw ni musow ka bɛnbaliya caman kun ye musow ka dɔkɛbaliya ye. An y'a ye musow ka ɲangataba kun bɛ sɔrɔ n'a sirilen don cɛ la nafolo sira fɛ. Donc n'i bɛ dɔ k'i yɛrɛ ye ka se ka dɔrɔmɛ 1 kɛ dɔrɔmɛ 2 ye a b'a to ko caman bɛ nɔgɔya du kɔnɔ o de kosɔn ɲagatɛlen minnu mana s'an ma yan an bɛ fɛɛrɛ kɛ u ka dege fɛn dɔ la n'u bɔra u ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye pour que ni cɛ ye dɔrɔmɛ bɔ u yɛrɛ ka dɔrɔmɛ d'a kan u ka se ka bɛn fɔ la. N'o tɛmɛna ka bɔ yen n y'a fɔ fana kuma ɲɔgɔnya u tɛ muso ni cɛ cɛ an ka farafina couple la kuma ɲɔgɔnya tɛ ani cɛ généralement. Donc o b'a to ko fitini bɛɛ b'i ta kuru kɔnɔ don dɔ la a bɛ kɛ mankanba ye. Kudi Wederago ale ye seereya kɛ. Kuma min don a fɔli yɛrɛ man ne parce que a bɛ ne la énervé de. Ne t'a dɔn e cɛtɔ balimamusow b'i bolo ba b'i bolo e bɛ se cogo di ka waliden dɔ ta ka bɔ a ka so a k'a fato ye k'a bato ye ka n'a sigi e ka furu la o ni bɔli sababu ka bɔ e la. Ne t'a dɔn bɛnbaliya min bɛ se ka don foyer kɔnɔ fo ka se ni bɔ ma. Ni waleya in kan dinɛmɔgɔw y'u ka hakilina di. Abjasi Jara pasteur do Musabugu église ba la ale ka fɔ la. I bɔ ɲɔgɔn kɔ min ni bɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ a ka kan k'i dɛmɛ de diɲɛ sigi la. Mɔgɔ ma kan k'a nɛni a ma kan k'a bugɔ fosi ma kan ka bɔ cɛ fɛ ka sɛgɛrɛ ni o ye kojugu ye normalement. Alors mɔgɔ o mɔgɔ b'a kɛ o ma muso bɔ yɔrɔ dɔn o ma cɛ yɛrɛ fana jɔyɔrɔ dɔn min sababu la muso nana a tigi fana tɛ o dɔn. Silamɛ dinɛ dɔnbaga dɔw y'a yira k'a fɔ muso bɔra cɛ de la i n'a fɔ Mohamed Mubarak Haidara ka fɔ la. Ko walasa furuɲɔgɔnya ka sinsin ko Ala ko k'ale ye kanu ani hinɛ de dɔn furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ. O de la furu siri waati la i b'a sɔrɔ n'aw ka furu sirila furu bɛ daminɛ ni fɛn fila dɔrɔn de o ye kanu cɛ ni muso ka kɛ ɲɔgɔn fɛ filanan ye jumɛn hinɛ aw ka hinɛ ɲɔgɔn na. Waleya ninnu bɛ kɔlɔlɔ caman de lase an ka dukɔnɔnaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka denmisɛnninw. Habiba Ɲantaw Tarawele, Mokhtar Bari, VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ.